يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد وآله الطاهرين المعصومين مشاهدين الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بدأت بشر في الله جباو بيجمعي بيدومباي أنغا بيجمع كتبا كنكا أمبا بمكو كارتي لامي نبي ولكو سوال بوغو مصر الله مصر من نوبا ولكو مسجد أبو بكر والمايكا فو شرفيو كمصري أنغا المامي ani ankara mogo ay kutuba min ke anye abulla kuna ngoya tamashan ala ke nen islamenyuma bela jele kishiyama angaje anga kutuba duma in lamenyo fe ashhadu anna muhammadar rasulullah ashhadu anna muhammadar rasulullah hayya ala salah hayya ala salah هيا على الإفلاح هيا على الإفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله متى الله تعالى فكبو الشيطان تورما ما كلنا من الله تعالى تقبر كما علم ياد من علم بالبا tando nani ambo sabati kata Allah Ta'ala ma Allah Ta'ala mu san koloda ka du koloda ka koronda ka klebida o tando nani ambo sabati kata Allah Ta'ala mu ye damfembe damasai mishiraka ma shite fa Allah Ta'ala kele jonyon Ta'ala mishiraka Muhammad mfle Allah Ta'ala ka jondo aka chidendu kisini nema ba ala kiraka ana somo sanmau ana ka sahaba sanmau ani ma munu tuguru koni bara nyuma ye fakata bla jondona ni Allah Ta'ala sonanga bi walada bina bolimunka o de clearo flaye ikado hada made kunanja tamansere ani kunangoya tamansere ni Allah Ta'ala sona anga bi walada bina bolode kan Allah Ta'ala ka ambe sababama ya Allah Ta'ala ka jon kanye ni kuma kamina ka bo kibara yoro ki kado ala jon baro kumbe bani Israila ale ala jombayo o ya soro bani israila wati ikar kungo bar kumbe bani israila kono alele nana teme ikado anana teme muna anana teme ikaro chenche mugudila ateme to chenche muna ikado aya nata kafo kom kungo be bani israila kono hali koni chenche mugu mfle ko abega ke ikaro nyo muguye walma alkama muguye alaka sakadi bani israila kawma o ko sakadun kufa ko sebe chenche mungu mfle ni ba fakaye ko sebe ibita anga fanfala nuna munye tumutu jamana nuna kata gawo jamana nuna ibe chenche mungu to ne nyon sanfe fi ibe kabakoya ale anata ka fokom ikara bani israila flane ikara kunwabe ko ikara chenche be ka ke ikado muguye alaka sakadi bani israila kawma ukadun kufa akelen wo ngani ayumanta wati muna wati ikado chide mukume bani israila Allah Ta'ala uchi katani ala jom banyoro ega saga famunni ikaro waliju banyoro ka fayena ki ikar ayengana yuma mutakafo ko nini chenche mugu mbe kunkera sisa ikara nyomugo e ka kumba di bani israila kauma ku ba dun kufa ki ikar kayo ngani yuma mutade kwali Allah Ta'ala o baraji sama ina fa yake ikara ayo o baraji sama mundo se otigila moyma ala joyma parce ay ngani ayuma ta ka aslame nyon segere islame kan ke maye ma ngani ayuma ta ka aslame nyon segere mais islame makka ke maye ma mba aslame nyon alete ni so jafio fa aslame nyon ka lebu walma ikara ko ka daka munte here koye alebe ni so jowla islame ka baratu yefio islame ka barade ibe mun kanun iyere ibore kanu islame nyon Allah Ta'ala ka ambe sababama kikara kaka kan islame ika hina islame nyonela o de fe mumbe me ka juga ta islame nyon segere ko fe munte ben fiu o ko fe sa kikara ko dondola chedore nana ikado Abdullah yoro muye Abbas denke Abbas yere joni Abbas ala kira binanke de sallallahu alaihi wasallam o denge Abdullah parce que Abdullah to wolon flade be
ala kira ye duwawu kɛ mun ye ko allahu taala ka kuranɛ dɔnni d'u ma ibn abbas b'o la o ye ala kira binankɛ denkɛ ye o ye ahlul beitu dɔ ye k'i k'a dɔn ko cɛ dɔ de nana ma a ko nana n b'a fɛ e ka ne ladi ɲɔgɔnya a ko komi i nana n fɛ k'a fɔ ko i bɛna ko ne k'i ladi ɲɔgɔnya ko ne bɛ i ladi ɲɔgɔnya ni fɛn wɔɔrɔ ye i k'i hakili t'o la i k'o kɛ n'o kɛra i na diɲɛ sɔrɔ ka ɲa i na lahara fana sɔrɔ allahu taala ko nɔgɔni na aw bɛɛ ye ala k'o kɛ ala kira hɔrɔma kama sallallahu alaihi wasallam a ko n bɛ fɛn fɔlɔ mun f'i ɲɛna o de ni allahu taala ye fɛn mun d'i ma i k'a dɔn i ka allahu taala barika da n'o ye kana maa la mun b'i sanfɛ i ka maa la mun b'i duguma ni allahu taala y'i bila jɔyɔrɔ mun na ni allahu taala y'i kɛ alimami ye walima a y'i kɛ misiri wala ye walima a y'i kɛ i k'a dɔn dugutigi ye i n'o de ka kan kana na ɲɛbɔ fɛn wɛrɛ fɛ k'e b'o de fɛ ka tɛmɛ o kan maa ni mun ka kan allahu taala b'o de d'i ma allahu taala ka an bɛɛ sababa ma o k'o ye ladi ko fɔlɔ ye n bɛ mun f'i ɲɛna i k'i hakili t'o la a ko a filanan de ye jumɛn i k'i hakili to allahu taala ka faridaw la i k'u a seli a waati la mun kama ko allahu taala b'a fɛ kuranɛba in kɔnɔ fo wailun lil musallin alladhina hum an salatihim sahun ko bɔnɛ ni taacɛn bɛ maaw ye maa minnu n'u bɛ seli kɛ uruku tɛ ɲɛ sujudu tɛ ɲɛ ko lahara jono ko bɔnɛ ni taacɛn bɛ olu ye ko bɔnɛ ni taacɛn bɛ maa ye maa min ka baara ye a tɛ sɔn ka seli fana seli fiyewu fo lansara ka se a tɛ sɔn ka lansara fana seli fiyewu fo fitiri ka se a tɛ sɔn ka fitiri fana seli fiyewu f'i ka fo safu ka se ko tigilamɔgɔ min filɛ nin ye ko bɔnɛ nin taacɛn b'a ye ko bɔnɛ nin taacɛn bɛ maa fana ye maa min ka baara ye a bɛ seli ka angore seli fana ka taa bila fo fajiri la a t'a bɛɛ seli a waati la dɛ a b'a bɛɛ kɛ angore k'a seli ko alahu taala ko tigilamɔgɔ ko taacɛn ni halakili b'a ye n'a sara k'i to yɔrɔ yɔrɔ a bɛ taa jahanama kɔnɔ alahu taala kan kisi ka bɔ ma ala k'o kɛ ala kira hɔrɔma kama sallallahu alaihi wasallam ko a sabanan ye jumɛn kun b'i ma cɛ o i ka to k'i dala gɛsɛ kɛ jumɛn i ka allahu taala ko fɔ ka caya subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah allahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim k'i ka to ka nin de fɔ ka caya i ka kɔrɔfɔli ye k'a to yen parce que kɔrɔfɔli mun filɛ a bɛ maa ka san 100,000 ala bato allahu taala b'a bɛɛ kɛ fu ye k'a sabu ka jumɛn hadamaden kɔrɔfɔli allahu taala kan kisi ka bɔ ma ala k'o kɛ ala kɛra hɔrɔma kama sallallahu alaihi wasallam a ko a naaninan de jumɛn k'i kana sɔn ka tugu shetana kɔ fiyewu fiyewu shetani mun filɛ ko hadamadenw jugu de shetane ni maa fɛn fɛn tugura shetane kɔ shetane bɛ kɛ sababu ye ka taa ni jahanama de kɔnɔ allahu taala kan kisi ka bɔ ma ala k'o kɛ ala kɛra hɔrɔma kama sallallahu alaihi wasallam a ko a duurunan k'i k'a dɔn kana na kɛ maa ye maa min bɛ diɲɛ kanu fɔ k'a dama tɛmɛ ko maa ka lahara de kanu ka dama tɛmɛ mais ko maa kana na diɲɛ kanu ka a dama tɛmɛ fiyewu maa bɛ diɲɛ ɲini ka lahara ɲini o ye fɛn mun bɛ bɛn o dalilu de jumɛn rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar hadamaden bɛ allahu taala deli ko allahu taala diɲɛ hɛrɛ d'an ma o dɔ ye jumɛn muso ɲuman b'o la mobili ɲuman b'o la du ɲuman b'o la o ye diɲɛ hɛrɛ ye lahara ta ye jumɛn o de ye alijinɛ ye allahu taala ko nɔgɔlen na aw bɛɛ ye ala k'o kɛ ala kɛra hɔrɔma kama sallallahu alaihi wasallam kumakan mɛ labɛn jumɛn ko allahu taala k'an kisi ka bɔ jahanama tɔɔrɔ ma ala k'o kɛ ala kɛra hɔrɔma kama sallallahu alaihi wasallam a ko a wɔrɔnan ye jumɛn k'e ka kɛ maa ye maa min i kɔnɔ jɛlen don ka taa silamɛ bɛɛ ma e tɛ sɔn ka kɔnɔ juguya ta k'i silamɛ ɲɔgɔn sɛgɛrɛ fiyewu fiyewu allahu taala ka an bɛɛ sababa ma n'an bɔra yen sa ko dɔnnibaga b'a kɔ allahu taala ka diɲɛ b'a ma k'a ka kan silamɛ i ka kɔnɔ jɛlenya ta ka i silamɛ ɲɔgɔn sɛgɛrɛ i ka hinɛ i silamɛ ɲɔgɔn na ko mun filɛ nin ye ko i k'a dɔn k'o ye kunanja tamaseere fɔlɔfɔlɔ ye ko kunanja tamaseere ko a bɛ tila ka taa kiliyɔrɔ 11 ko a fɔlɔfɔlɔ de ye jumɛn hadamaden i k'i tigɛ diɲɛ na i ka lahara de kanu parce que lahara de bɛ laban mais diɲɛ tɛ laban k'i k'a dɔn o de ye fɛn fɔlɔ ye mun ye kunanja tamaseere ye ko kunanja tamaseere filanan ye jumɛn hadamaden e k'i hami bɛɛ kɛ jumɛn ye diɲɛ kɔnɔ ala bato kira ye mun fɔ i k'o kɛ kiraw k'i kana mun kɛ i k'o ye k'a to yen o kɔfɛ i k'i hami kɛ jumɛn o de ye kuranɛ kalan ye silamɛ cɛkɔrɔba silamɛ musokɔrɔba aw kan k'aw denw don i ka diinɛ kalan na en tant que aw yɛrɛ ye silamɛ o la u bɛ duwawu min k'aw ye k'aw to kaburu kɔnɔ a duwawu bɛ s'a ma allahu taala ye fɛn min kɛ duwawu kuranɛ ye a m'a kɛ kitabu foyi ye fiyewu fiyewu parce que allahu taala b'a fɛ kuranɛ kɔnɔ ni maa min ko alif lam mim alifu o ye baraji 10 ye lamu ye baraji 10 ye mimu ye baraji 10 ye
ni kuranɛ tɛ n tɛ sɔrɔ gafe foyi la Allahu taala ka an bɛɛ sababa ma k'i ka dɔn a sabanan ye jumɛn hadamaden k'i k'i da bɔ kumakan na kuma mun t'a bonya silamɛkɛ i ma kan k'i da don kuma foyi la fo n'a sɔrɔ i bɛ ɲali kuma de la mais kuma mun ye kuma lankolon ye silamɛ ma kan k'i da don o la Allahu taala ka an bɛɛ sababa ma o la ne b'a fɔ ko Allahu taala ka yafa ne ma ni silamɛ bɛɛ aw yɛrɛ ka Allahu taala yafa deli Allahu taala de yafa caman masa ye ale de bɛ hinɛ hadamaden na ka tɛmɛ a fa n'a ba kan. العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين تنون ناني أمو سبتك الله تعالى من يدام فم بدم مساي كيسني نما بألا كراكا أنا سمو سنمو أنا كصحابة سنمو أني ما منو تقول كوني بارا يوم يفكتا بلا جندونا هالي بيامك كما مكا ودي كنا جا كنا جا نانا كودي جمع كسلامك كي كاري كي حكيتو الله تعالى كفر درلا ika ka wati la ko mun filɛ ko kunaja baara dɔ ye ko a duruna ye jumɛn ko de silamɛkɛ kana sɔn ka haramu fitini dun jɔngo belebeleba ni maa fɛn fɛn haramu fitini dun o tigilamɔgɔ laban bɛ sɔn ka haramu belebele dun o la k'an ka yɔrɔ ma janya ka bɔ haramu fitini ma jɔngo a belebele Allahu taala ka an bɛɛ sababa ma ko a wɔrɔna ko de jumɛn ko silamɛkɛ kan k'i teri kɛ jɔn ye ko silamɛkɛ kan k'a teri kɛ ala jɔnw ma fɛn fɛn ala jɔn k'i teri kɛ olu de n'olu wulila don min na lahara jɔn do e n'a wuli ka far'u kan mais ni maa mun taara i teri kɛ manamanamɔgɔ ye ni manamanamɔgɔ wulila lahara jɔn do k'i bɛ wuli ka far'u kan maa kan k'i jɔɲɔgɔn kɛ maa ɲuman de maa ma kan k'i jɔɲɔgɔn kɛ maa lankolon ye Allahu taala ka an bɛɛ sababa ma ko o ye a wɔɔrɔnan ye ko a wolonfilanan mun ye i k'a dɔn tamaseere ɲuman ye k'o ye jumɛn k'o de i ka dɔn silamɛkɛ mumunikɛ e kan k'i yɛrɛ majigi e ma kan k'i yɛrɛ bonya fiyewu fiyewu ni maa fɛn fɛn i yɛrɛ majigi Allahu taala b'i kɔrɔta mais ni maa fɛn fɛn i yɛrɛ kɔrɔta Allahu taala b'i jigi Allahu taala ka an bɛɛ sababa ma ko a kɔnɔntɔnnan ko ye jumɛn hadamaden silamɛkɛ e kan ka kɛ maa ye i ye furansire i bɛ hinɛ ta ka se i silamɛɲɔgɔn ma k'o ye jogoɲumanya taamasere dɔ ye o ye kunnadiya taamasere dɔ ye ko a kɔnɔntɔnnan ko ye jumɛn ko de silamɛkɛ e kan ka hinɛ Allahu taala ka danfɛnw na Allahu taala ye e da ke e kɛ sɔrɔtigi ye minnu tɛ sɔrɔtigi ye k'i kan ka to ka fɛn bɔ k'a d'u ma o mun filɛ n'o min ka nafolo caya k'o t'i ka nafolo dɔgɔya ko o de ye a kɔnɔntɔnnan ye Allahu taala ka an bɛɛ sababa ma ko a tanna ko de jumɛn ko silamɛkɛ i k'a dɔn e ka ɲuman de kan ka se i k'a dɔn i ka quartier kɔnɔ mɔgɔw ma ani i ka sigiɲɔgɔnw ma ani misiri kɔnɔ mɔgɔw ma mais kana sɔn i ka tɔɔrɔ ka se sigiɲɔgɔnw ma walima misiri kɔnɔ mɔgɔw ma fiyewu fiyewu Allahu taala ka an bɛɛ sababa ma ko a tanni kelen ko de jumɛn ko silamɛ i kan ka to k'i hakili to mun na ko o de ye saya ye n'i to k'i hakili to saya la o mun filɛ k'o ye kunnadiya taamasere i na sagi to Allahu taala ka sira kan ala ka ne ni aw bɛɛ faatu k'a sɔrɔ an bɛ ala ka sira kan ala k'o kɛ alakira hɔrɔma kama sallallahu alaihi wasallam an filɛ ka mun fɔ sisan o de ye kunnadiya taamasere i k'a dɔn kunnangoya taamasere k'o fana bɛ tila ka taa tiliyɔrɔ 11 an bɛna o de fɔ maaw ɲɛna Allahu taala ka an bɛɛ sababa ma k'o fɔlɔfɔlɔ de ye jumɛn kunnangoya taamasere de maa fɛn fɛn nafolo ka di fo k'a dama tɛmɛ wallahi ko bɛ kɛ sababu ka taa ni jahanama kɔnɔ parce que Allahu taala ko juma min filɛ farida dɔ don silamɛkɛ n'a waati sera hali n'a y'a sɔrɔ i bɛ bitigi feere la k'i ka bitigi feere dabila ka na mais ni e ka dɔn wari nata kama ne y'i ban ka na juma la k'a kɛ feere i bɛ ka wari fɛn fɛn dun a bɛ wari kolo ye n'i sara k'i to kan Allahu taala bɛ taa ni jahanama kɔnɔ mun y'i s'a ma i ka nafolo ka a diyaɲɛ ta k'a bila i dusukun na k'a dama tɛmɛ o de y'a se ma k'o de kama ka nafolo kanu k'a dama tɛmɛ ko mun filɛ ko ye kunnangoya taamasere ye Allahu taala k'an kisi ka bɔ o ma ko a filanan ye jumɛn maa fɛn fɛn i k'a dɔn i ni dungo dɔrɔn de ka di ye i bɛ tugu i ni dungo dɔrɔn de kɔ mun ye ala ko ye e ka mɔgɔ t'o la mun ye kira ko ye e ka mɔgɔ t'o la e da i bɛ tugu i k'a dɔn i ni dungo dɔrɔn kɔ ko mun fana filɛ nin ye k'i k'a dɔn k'o ye kunnangoya taamasere dɔ ye ko a sabanan k'o ye jumɛn ko hadamaden ma kan ka kɛ maa ye n'a kumara dɔrɔn fa neni ani ba neni ani kuma lankolon fɔ ko mun fana filɛ ko o ye kunnangoya taamasere dɔ ye o y'a sabanan ye ko a naaninan ko de ye jumɛn silamɛkɛ i kan ka Allahu taala ka fardo seli a waati de la mais maa fɛn fɛn ka baara i bɛ seli yɛbɛbɛ i t'a k'a waati la k'i k'a la k'i bɛ kunnangoya taamasere de la Allahu taala k'an kisi ka bɔ o ma ala k'o kɛ alakira hɔrɔma kama sallallahu alaihi wasallam ko a duurunan ye jumɛn maa mun ka baara a bɛ haramu dun a ma dɔn o ma dɛ
a bɛ tila ka mɔgɔw su ka kɛ haramu dunni kan k'o mun filɛ k'o ye kunangoya taamasere dɔ ye ko a wɔɔrɔnan k'o ye jumɛn maa min ka baara kɛra jogojuguya ye ko jogojuguya k'o ye i k'a dɔn halakili taamasere dɔ de o ye kunangoya taamasere dɔ ye n'i sara k'i to i k'a dɔn jogojuguya kan i bɛ taa jahanama kɔnɔ Allahu taala k'an kisi ka bɔ o ma ala k'o kɛ alakira hɔrɔma kama sallallahu alaihi wasallam ko a wolonfilanan k'o ye jumɛn maa fɛn fɛn e ye silamɛ ye e b'i yɛrɛ bonya k'a dama tɛmɛ e bɛ waso k'a dama tɛmɛ ko wasonbaciya ani yɛrɛ bonya dama tɛmɛ ko mun fana filɛ k'o ye kunangoya taamasere dɔ ye ko maaw k'u yɔrɔ ma janya ka bɔ o ma k'i kɛra ko o de ye a wolonfilanan ye ko i kɛra a seginna k'o de ye jumɛn maa mun nafolo b'a bolo mɛ a ka nafolo i k'a dɔn maa si tɛ quartier kɔnɔ a bɛ maa minnu nafa n'a ye fiyewu fiyewu ale ka nafolo bɛ don fɛn min tɛ ala ko ye mɛ ala ko a ka nafolo tɛ don o la fiyewu fiyewu ko maa fɛn fɛn ka baaraw ye k'i kɛra o tigilamɔgɔ ko a bɛ ka mun kɛ k'o de kunangoya taamasere dɔ ye k'i kɛra ko a kɔnɔntɔnnan ye jumɛn maa mun kɛra silamɛ ka tila ka nafoloba d'a ma mɛ a tɛ hinɛ a silamɛ ɲɔgɔnw na fiyewu fiyewu ko n'i y'o ye maa fɛn fɛn na k'o ye kunangoya taamasere dɔ ye ko a taanan k'o ye jumɛn maa fɛn fɛn kɛra tɛgɛman gɛlɛn a ka dɔrɔmɛ kelen tɛ ci maa si nɛn kan ko mun filɛ k'o fana ye kunangoya taamasere dɔ ye Allahu taala ka an bɛɛ sababu ma a laban k'o ye jumɛn maa fɛn fɛn i tɛ miiri saya la fiyewu fiyewu e yɛrɛ bolo i tɛ sa fiyewu e bɛ ka diɲɛ kɔnɔ dɔrɔn i ni dungɔ i bɛ k'olu dɔrɔn de kɛ saya bɛ n'i minɛ don min na k'i b'a fɔ ya laytani kuntu turaba Allahu taala hali ni n tun y'a dɔn k'a fɔ bi bɛ na e tun ka ne kɛ bugure ka kɔn bi dɔnya ye o don dun i b'o kuma min fɔ o ye kuma fɔ ye o tɛ nafa foyi ɲɛ Allahu taala ka an bɛɛ sababu ma bi walada min tun b'an bolo o de ye nin ye Allahu taala ka an bɛɛ sababu ma an bɛ dugawu kɛ nin kan rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallim tasliman kaseera salli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin qumu ila as-salat من أهل القرى فلله وللرسول وذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل كي لا يكون دولة بين الأغنياء منكم وما آتى الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديار وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون رسولا أولئك هم الصادقون سمع الله لمن حمده السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد وآله الطاهرين المعصومين. مشاهدين الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله بعدين تبشر في الله جبوا أنا جمعة جينا كافة kutuba duma in lamena kɔfɛ an sera an ka alimami ma n'an ka shirifukɛ men da ye men tigila ye ale yɛrɛ tɔgɔ ani a jamu ani a bɔra jɔnw de la. bashir allahu taala k'an bɛ sababa ma ne yɛrɛ tɔgɔ ko hamid haidara ne fa tɔgɔ abdullahi n ba tɔgɔ ko aminata i k'a dɔn fatumata i k'a dɔn mayiga o ye n fani ba tɔgɔ ye sabalibuga n'i ko alimami ka so haidara ka so dɔrɔn ahmadu haidara ka so dɔrɔn i bɛ dun ye soso yɔrɔ la parce que a yɛrɛ tun bɛ alimamiya la ka n'a bila bi la a bɛ san 40 bɔ. Alhamdulillah badew famiya sɔrɔla nin kan o kuma na fɛ alimamiya a tɛ taa kalan kɔ jango ka se a kutuba kalama juma alimamiya o sigi bɛ fɛn min kan o ye kalan ye an b'a fɛ k'a dɔn shirikɛ ka kalanw daminɛna waati jumɛn karamɔgɔ jumɛnw bolo dugu jumɛn fana kɔnɔ. bashir allahu taala k'an bɛ sababu ma an kɔni wolola k'a sɔrɔ an fa yɛrɛ alimami karamɔgɔ don an y'an ka kalan kun fɔlɔ bɛɛ k'ale bolo an ye kuranɛ kalan ale bolo fo ka taa kuranɛ jigin a yɛrɛ bolo o kɔfɛ a tila k'an bila ka taa kalanyɔrɔ la o yɔrɔ jumɛn o bɛnɛ tuuba ma mali tuuba
an tara yon an ye san 5 kɛ an kelen ka bɔ yen an nana tuguni a ko fɔ an ka don marasa la tuguni a taara don marasa la i k'a dɔn o de ye muhamadiya ye yusufu jaabi ka kalanyɔrɔ an ye kalan kɛ yɔrɔ de ye Allahu taala k'an bɛɛ sababu ma badenw ɲininkali sabanan min bɛ tuguni na o de ye ale yɛrɛ ka alimamiya a nana cogo di yalima alimamiya in daminɛna waati jumɛn kɔnɔ sababu jumɛn nana ni a ye a b'a la ka misiri min fɛnɛ seli ni ale ye alimami jolina fɛnɛ ye ɲininko la ne ka alimamiya sababu nana n ka cɛkɔrɔba ka waati kɔnɔ parce que seli kɛnɛ an bɛ bɔ ka taa seli i k'a dɔn kuru dɔ de kɔnɔ u b'a fɔ ko sɛso cɛkɔrɔba nana bana ka bɛn ni seli ye a ko ko a tɛna se ka taa yalima ko ne bɛ se ka taa wa n k'a ma n'a ye dugawu kɛ k'an bilasira n ko n bɛ taa n taara seli kɛnɛ kan o y'a sɔrɔ ne ka denmisɛnnin mɔgɔw ye n ye u ko hali ni cɛkɔrɔba tɛ don min na ko mɔgɔ b'a ko mun bɛ se ka a kɔ ta o daminɛna waati min na o de ye 2011 waati ne ka alimamiya daminɛ o de kɔnɔ fo ka n'a bila nin waati kɔnɔ a bɛ taa san 5 ɲɔgɔn na sisan k'a daminɛ 2011 ka n'a bila nin waati la mais alimamu minnu tɛmɛna alimamu dɔw tɛmɛna ne fa ɲɛ mais ne yɛrɛ t'o dɔn mais alimamu kɔni kodɔnna kosɛbɛ fo ka na juma kɛ o ye ne ka cɛkɔrɔba ka waati ye ka n'a bila nin waati kɔnɔ ayiwa badenw faamuya sɔrɔla alimamiya daminɛ waati wa n'a sababu kan o ma ɲininkali ye min ye sisan bɛɛ b'a dɔn an ka jamana in kan yan alimamiya baara nɔgɔn tɛ ani a gɛlɛyaw ani a kɔlɔlɔw bɛ ɲɔgɔn na alimamiya in kɔfɛ baara wɛrɛ jumɛn bɛ ale bolo dayirimɛ ɲini yɛrɛ sira fɛ ka se ka denbaya balo sɔrɔ o la alimamiya kɔfɛ ne bɛ baara mun kɛ o de ye kɛnkayiri feere ampulu ninnu o n'a ɲɔgɔnnaw n b'olu de feere o de ye n ka baara ye alimamiya kɔfɛ n tɛ alimamiya la waati waati n bɛ taa n ka bitigi la n bɛ taa feere kɛ yen nɔ alhamdulilahi rabbil alamin badenw ni ye hɛrɛ ye n b'a jɛdi ala fɛ feerekɛyɔrɔ ani jagokɛyɔrɔ yarabi ala kɛ barika don a la ka jideli don a la an bɛna kɔrɔfɔ sɔnsɔrɔ ni min ye ka laban ni min ye o ye ladilikan jumɛn bɛ a bolo ani welekan jumɛn bɛ a bolo ka se a alimami ɲɔgɔnw ma ani a kɔmɔgɔw yɛrɛ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka nin bi tile in na gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ bɔ mun b'a la ka don misiriw la bɔ mun b'a la ka don hôteliw la a bɛɛ b'a la ka kɛ ni ala tɔgɔ de fɛnɛ ye yalima welekan jumɛn bɛ a bolo ka se diɲɛmaa ma nin wale ninnu kun kan bi Allahu taala k'an bɛɛ saba ne bɛ mun fɔ o ye Allahu taala ka kuranɛ aya ye wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu silamɛ bolofara bɛɛ an ka ɲɔgɔn minɛ ni Allahu taala ka juruba kelen an kana fara mun kama n'an fara la an fanga bɛ dɔgɔya mais n'an ye ɲɔgɔn minɛ o fɔ ko kuwa i ka an bɛ fanga sɔrɔ mais n'an fara la kɔni dɔrɔn o tɛ sababu ɲuman ye a ka di ne ye i b'i bolo minɛ walima i b'i bolo jigin an ka i k'a dɔn an ka fara ɲɔgɔn kan i k'a dɔn o de ka fisa o de bɛ kɛ sababu ye an bɛ fanga sɔrɔ o kɔfɛ kuma laban min bɛ yen an ka cɛkɔrɔba mun ye i ka Usman Sherifu Madani Hayidara an b'a fɔ ka a wali ɲuman dɔn i k'a dɔn an fa don an ka karamɔgɔ don an b'a fɔ k'a wali ɲuman dɔn n'i y'a ye bi ni sababu nana ale ka teleso de kɛra sababu ye wala an bɛ dugawu k'a ye ko a fana ka dugawu k'a ye a n'a denw bɛɛ wa fana n bɛ n balima fɛn fɛn na n kɔrɔkɛw ani dɔgɔnin minnu bɛ yan n b'u bɛɛ fɔ k'o wali ɲuman dɔn n b'a fɔ n dɔgɔninw fana ko k'u cɛsiri mun kama don min na n'an tɛ yen o fana ka se ka sigi ni golo in kan Allahu taala ka an bɛɛ sababa ma a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الأحيار وسلم تسليما كثيرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلم تسليما كثيرا صل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا